kabaw cɛ ni Ala ye min gɛrijɛgɛ don a la. O baara in ni mɔgɔ min mago b'a la a bɛ kumabɔ mina a kumabɔ mɔgɔw ye 12,000 la. N balimakɛ n balimamuso n'i y'a kɛ wallahi i bɛ Ala jɔyɔrɔ ye siga t'a la fiyewu. I bɛ Ala jɔyɔrɔ de ye siga t'a la. I tɛ ne jɔyɔrɔ ye dɛ, i bɛ Ala de jɔyɔrɔ ye. Wa ka siga kana siga la fiyewu k'a fɔ ko n dan b'a la k'a bɛ mago dilan ne kan don ma hali n'i dan t'a la a b'a dilan. N dan b'a la tɛ dɛ, hali n'i dan t'a la. أعوذ بالله من الشر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا رب العالمين. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. أمبي على فوق على بركة Anshinshina Ala tɔgɔ ye Ala min y'a fɔlɔ n'ale Ala in b'a laban. Ka kisi ani nɛɛma k'o ɲini Ala fɛ a k'o kɛ dafɛnw la sɔn hɛrɛma kan. O kɔfɛ o denkɛ n'aw balimakɛ n'o ye ne Dirisa Tarawele ni bɛɛ lajɛlen ko karamɔgɔ Yaasi Dirisa, dɔw yɛrɛ ko Yaasi karamɔgɔ. Bi ne sigira aw ye mun kan bi? N sigira aw ye annonce dɔ kama bi. Sabu bamananw b'a fɔ ten ko dugubila ko ka fisa laada wuli ye. San o san bɛ Asura kalo ninnu na, Mawuludu kalo la, ka taa se Arajabaw ma fo ka taa se Sunkalow ma, an bɛ gindo minnu bɛ yen ni kabako gindow b'an bolo ni an yɛrɛ sigi b'u kan, an bɛ to ka a dɔw labɛn k'a di an lajɛbagaw ni an kanubagaw ma. Bi an bɛ mantura la bi. Donc an kanubaga minnu bɛ k'a fɔ minnu abonné don mantura la su ani tile ani ka taa se an ka réseau sira wɛrɛw ma. Alhamdulillah rabbil alamin. Ala ye Fatiha nasira dɔ bɛ Ala y'o don an gɛrijɛgɛ la. An ye min tɔmɔ an ka maakɔrɔbaw nɔfɛ. Ne ka dɔnni kuma a man ca sabula mɔgɔ caman b'a dɔn k'a fɔ ko n famana. Mɔgɔ minnu bɛ n ka video suit tuma dɔ la b'a fɔ ko an ɲɛ bɛ karisa ka nin video in na a mɛnna. Donc nin video kura ye. An bɛ Asura kalo min na n'o ye Muharram kalo ye. Fatiha gindo dɔ b'an bolo, an b'ale kɔni baara Muharram kalo la san o san an yɛrɛ ye. Wa alhamdulillah an ye min ye a la san kɔnɔ Ala de b'a dɔn. Donc Ala barika la bi an nana k'an bɛna o tilan an ni an kanubagaw de cɛ. O dalilu in bɛ mun de kan? Dalilu in bɛ gɛrijɛgɛ de kan. N'i ko gɛrisigɛ bonda ka ca. Mais gɛrisigɛ jumɛn an mago b'o la bi ni a laɲini sigin bɛ o kan, o de ye nafolo ko gɛrisigɛ ye n'o ye wariko ye. Sabula mɔgɔw kamana gannen don wariko la bi. Dekun caman bɛ mɔgɔw kan u t'a dɔn ye dekun in a bɛ bɔ yɔrɔ min na. Donc ale bɛ o baaraw kɛ ka taa fara siriw kan sabula n'i y'a ye adamaden bɛ baara la k'i tɛ sɔrɔ kɛ walima e bolo don fɛn o fɛn na a tɛ ɲɛ i bolo, donc nin dalilu in a bɛ baara e de ye. Dalilu in bɛ sɛbɛn Muharram kalo tile fɔlɔ ka taa se a tile 10 ma an b'a baara k'o kɔnɔ. N'o ye Asura kalo tile fɔlɔ fo ka taa se a tile 10 ma, n'o bɛ Asura yɛrɛ don ma, nasi a bɛ baara o de kɔnɔ. Ala barika la an yɛrɛ an niyɔrɔ baara la k'o k'a kɛcogow la. Wa siga t'a la Fatiha nasira min don, Fatiha ye kuranɛ suran de ye, kuranɛ suran min ni Ala kɛlen don ka kabako caman de jigin Fatiha kɔnɔ. O de la kodɔnnaw b'a fɔ ko Ummul Quran, ko kuranɛ ba. Parce que n'i ye kuranɛ suranw ta k'u lajɛ, Fatiha de ye suran fɔlɔ ye, wa Fatiha de y'a suran laban ye. Donc hukumu kɔnɔna la, kuranɛ suran kɔnɔna la fɛn fɛn b'a kɔnɔ, kumaden o kumaden bɛ kuranɛ kɔnɔ, a bɛɛ kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Fatiha de kɔnɔna la. O Fatiha Ala y'o bɛɛ dakuru ɲɛ 7 ma n'an b'a fɔ ko aya 7. Aya 7 n'i y'o fana ta k'o dun lajɛ, o bɛ bɔ ni dɔgɔkun tile 7 ye. Ala ye dɔgɔkun kɛ tile 7 ye, ale y'o kɛ ka da kun min kan a bɛ o dɔn. O la kuranɛ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan k'a kɛ k'a bɛɛ bila Fatiha kelen kɔnɔ ka tila k'o kɛ 7 ye. Ala yɛrɛ de b'a dɔn a y'o kɛ ka da kun min kan. Ka sanfara da k'o kɛ 7 ye, ka dugukolo da k'o kɛ 7 ye. Wa hadamaden k'i ka Ala tanu, kira ko ten ko hadamaden b'a dɔn waati min k'i gɛrɛla Ala la k'o ye sujudu wagati de. N'a fɔ ma ko tenturu wagati,
wa tinturu wagati ala ye sinfo 7 ne kɛ adamaden na o de bɛ se duguma ni i bɛ gɛrɛ ala la donc o b'a yira k'a fɔ 7 tulonkɛ fɛn tɛ o hukumu kɔnɔna na an ye fatiya baara nin kalo in kɔnɔ mɔgɔ min i ka san kɔnɔ ko i bɛ fatiya baara la siga foyi t'a la i ka san a bɛ k'i sago ye i n'a fɔ i mago b'a la cogo min na donc an ye fatiya la baara o de kama fatiya baara mun don ani zaban de bɛ baara ɲɔgɔn fɛ wallahi n balimakɛ n balimamuso ne Dirisa ne ye dɔnnikɛla de ye n tɛ nkalon tigɛ ne Dirisa m'a fɔ mɔriya la m'a fɔ ɲɔgɔn tɛ nka ɲɔgɔn man ca dɔnnibaw sigilen don réseau la o tulo bɛ ne la o b'a dɔn ne ye mɔgɔ min ye o bɛ n dɔn donc o la n tɛ nkalon tigɛ k'a fɔ ko n bɛ tan wa n'i y'a ye ne ka réseau kuma i b'a ye a ka suma bon kuma ni kuma i bɛ bɔ bon adamaden kana kɛ kuma bɛɛ e bɛ kuma la bi mɔgɔ minnu garijɛgɛ mana k'a la nin kalo in na n b'a di olu ma nin dalilu min filɛ nin ne y'a sɔrɔ cogo di ne ye dalilu in sɔrɔ cogo di Hinjo alimami ala ka hinɛ ani silamɛ furu bɛɛ lajɛlen la ne ye dalilu in sɔrɔ ale nɔ na n y'a sɔrɔ a nɔ na cogo di a ka kalanden dɔ bɛ yen nɔ a kalanden jamu ye Jire o de ye kalan dalilu in na cɛkɔrɔba dɔ bi ale ye kalan dalilu in na a ko Dirisa nin kɛ n'i y'a kɛ san o san ala bɛ yɛlɛma kura don i ka ko la n'i y'a kɛ san kɔnɔ san o san n'i y'a kɛ ala bɛ yɛlɛma kura don i ka ko la wa ala barika la ne b'a kɛ san o san min bɛ ka kɛ n yɛrɛbakun ye n b'a dɔn ni fatiya in baara a baara cogo la a nasi ni zaban de bɛ tobi ɲɔgɔn fɛ i b'a ko koko 7 n'i y'a ko koko 7 nasi fankelen i jilaja nasi fankelen i jilaja nasi fankelen i jilaja nasi bɛ tilan 2 ye fankelen bɛ kɛ zaban na a bɛ ko n'i ye cɛ ye koko kuru 3 n'i ye muso ye kuru 4 nka koko 7 don n balimakɛ n balimamuso n'i ye nasi fankelen ko la i bɛ i ko la n'i y'i ko la i bɛ ji dɔɔni soli o la i bɛ parfum kasa duman k'o la i k'i jilaja ka tile 41 kɛ i bɛ k'o mun tile 41 i b'o kɛ i bɛ k'o mun nasi fankelen dun i bɛ ni jumɛn de labɛn ɲɔgɔn fɛ nasi fankelen i jilaja i ka se ka hali n'i ye saga kunkolo walima a yɔrɔ dɔ sɔrɔ kunkolo kɔni yɔrɔ dɔ sɔrɔ a kɛra nɛn ye o a kɛra kunkolo sogo dɔ ye o a kɛra i yɛrɛ sera ka kunkolo kelen y'a dɔn i kelen bɛ se k'o ban i jilaja n balimakɛ n balimamuso i ko o ɲini i ka duwawu d'a kan nin ka kɛnɛ karisa ka fantanya bannen ye nin ka kɛnɛ karisa ka fantanya bannen ye diɲɛ kɔnɔ bi ne bɛ gɛlɛya min kɔnɔ n bɛ se ka bɔ a kɔnɔ ni ne bolo don fɛn fɛn a tɛ ɲɛ ne bolo n b'a ɲini ala fɛ ala n b'a kɛ i k'a k'i ka alaya kɔsɔn k'a ka fatiya bonya kɔsɔn i ka nin dekun i k'a wuli ka bɔ ne kan n balimakɛ n balimamuso o ni nasi fankelen tobi i kelen k'a dun i kelen k'a dun ma dɔ wɛrɛ fɔ ka nasi in ko tile 41 kɔnɔ ka nasi in tɔ mun i la ka parfum kasa duman k'a la parfum min ka di yɛrɛ i k'a mun walahi n balimakɛ n balimamuso i bɛ yɛlɛma i ka ko kɔnɔ o tile 41 tɛ ban fiyewu fo ala ma yɛlɛma kura don i ka ko la fo ala ma yɛlɛma kura don i ka ko la o tɛ kɛ fiyewu e ka tile 41 kɛ nin kan ka tile 41 kɛ ala ma yɛlɛma don i ka ko la n m'a fɔ san bɛɛ fɔlɔ dɛ tile 41 e ma yɛlɛma dɔ i ka ko la o tɛ kɛ fiyewu sabula dɔnni lakika bɛ yen n'i y'a kɛ a bɛ kɛ wa nin y'o dɔnni dɔ ye dɔnni sɔrɔlen ne fɛ an bila san 8 de la bi a ye nafa min ɲɛ ne b'a dɔn a ye nafa min ɲɛ ne b'a dɔn donc o la n ko bi n ma deli ka baro k'a dɔnni kan fiyewu nka bi n ko n bɛ bɔ n'a dɔnni ye ka a di aw ma asura ni asura ne yɛrɛ b'a baara n yɛrɛ ye ni min y'a la n b'a dɔn donc o hukumu kɔnɔna na n fana bɔra bi n ko n bɛ o tilan ne ni aw cɛ ni ala ye min garijɛgɛ don a la o baara in ni mɔgɔ min mako b'a la a bɛ kumabɔ n bɛna a kumabɔ mɔgɔw ye 12,000 la n balimakɛ n balimamuso n'i y'a kɛ walahi i bɛ ala jɔyɔrɔ ye siga t'a la fiyewu i bɛ ala jɔyɔrɔ de ye siga t'a la i tɛ ne jɔyɔrɔ ye dɛ i bɛ ala de jɔyɔrɔ ye wa ka siga kana siga la fiyewu k'a fɔ ko n dan b'a la k'a bɛ mago dilan ne kan don hali n'i dan t'a la a b'a dilan n dan b'a la tɛ dɛ hali n'i dan t'a la a b'a dilan sabula dɔnni lakika tɛ siri i dara ala ma non ne yɛrɛ bolo ne t'o kɛ tiɲɛ ye dɔnni kɔnɔ quoi k'a fɔ i dara nin dɔnni na a bɛ se ka kɛ dɔ ka sababu ma k'i bolo n kɔni bɛ sɔn o ma mais k'a fɔ i dara dɔnni na o de la a b'i nafa walima i ma da dɔnni na a t'i nafa non i dara dɔnni na dɔnni b'i nafa i ma da dɔnni na dɔnni b'i nafa hali ni ma da dɔnni na parce que ni e m'a kɛ k'a ye e tɛ se ka da la o e bɛ da la de a tant que n'a ye mako dilan waati min nka k'a dɔn de dɔn ko dɔnni ye nin ye ko n bɛ da la o tɛ se ka kɛ
ni ma sɔn min ma fiyewu dɔnni baara la o kɔni ye tiɲɛ mi sɔn min kɔni ma dɔnni na o de ye mɔri 100% o de tɛ yen n tan ka segin ka kuma bɛɛ diɲɛ baara si tɛ yen ko adamaden dɔ ye 100% wele o baara tɛ dugukolo kan ala ma o baara da fɔlɔ donc o la n bɛ se ka sɔn min ma o y'o ye mais n dara n'i ma da nin na n'i ma da ne ka dɔnni na a t'i nafa ayi tiɲɛ tɛ dɔnni ɲuman i dara la wa a b'i nafa i ma da la wa a b'i nafa i ka sababu de tɛ se ka kɛ karisa bolo o bɛ se ka yala mais i ma da dɔnni na a t'i nafa ayi wa ne ka nin fatiya gindo in sika t'a la n'i y'a kɛ kana da la tɛ dɛ a fɔ ko dɔnni ko yɛrɛ tɛ tiɲɛ ye n balimakɛ n balimamuso i k'i jilaja i ka nin kɛ tan i k'i sigi k'ala lajɛ a ko la tile 41 i bɛ yɛlɛma i ka ko la donc an y'a dɔnni an y'a kɛ 12 ye sabula san ye kalo 12 de donc n y'a sigi o de kan k'a di fatiya ye 7 ye n'i y'o ta k'o lajɛ k'a ko kalo ye kalo 12 ye donc i b'a ye k'a fɔ a bɛ ɲɔgɔn ta a bɛ ɲɔgɔn ta donc o la an b'a ɲini ala fɛ mɔgɔ min bɛ yen k'i ka sababu bi ala k'a don i gɛrisigɛ la ni nasi n balimakɛ e k'i jilaja k'a ta hey i dara la nin ta i ma da la nin ta nin ye tiɲɛ de ye dɛ donc o la n bɛ se ka min fɔ nin dɔnni kan o de ye nin ye n ko n bɛ bɔ bi k'o annonce teliman kɛ k'o yira aw la a k'a dɔn k'a fɔ dɔn o dɔn n'a kɛra ne bolo ni n ye bil haki y'a la waati min n bɛ bɔ ni ala y'o gɛrisigɛ don a dɔn n bɛ bɔ k'a fɔ min gɛrisigɛ b'a la o b'a ta o bɛ ala jɔyɔrɔ y'a la o bɛ ala jɔyɔrɔ y'a la donc o dakuruɲa damadɔ tun bɛ n bolo k'o di fatiya gindo in kan o fatiya sika t'a la fatiya ye tiɲɛ de ye fatiya ye tiɲɛ de ye donc o la mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ i mago bɛ a la an ka nɛgɛjuru sira de 00223 76 97 91 99 00223 76 97 91 99 donc ni y'aw tulo gɛrisigɛ aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ n'o ye ne Dirisa Tarawele ni bɛɛ ko karamɔgɔ Yasi Dirisa n bɛ aw fo aw ka cɛsiri la k'aw fo aw ka wuli ka jɔ la an b'a ɲini ala fɛ ala ka sigi wɛrɛ jira an na an b'a fɔ san caman bɛ ala bolo ala ka san caman jira an na ala ka gɛrisigɛ ɲuman di ala ka haminako dogolen a bangenen ala de b'a dɔn ala k'a dilan ala ka an sɔn ka an sɔnbagaw sɔn an b'a di minnu ma ala k'olu sɔn ala k'o k'a ka alaya kosɔn bi jaayi Musafa sɔli ala Muhamɛd